Malion a une information dans les maintenant message maintenant vidéo toko de ko film terminé vidéo nyasile do ASC président Sabadima ko mogo munu nu mandi ou yere ka opposant ku be ka commencer ko ko luka nationalité de mena ou la quoi ou be ka fo ka media ou la et Mali que l'intérêt Burkina ni Niger be bala be ka ke quoi ne be na conseil do di awma quoi aya to nga don yele quoi et aramade fin do be no aramade tse ko changer o ye fin jumɛn ye maa min wolola dugu min na ka wolo Mali la k'a ɲɛsin Assimi Goïta ma fɔlɔ e wolola Mali la an wolola Mali la e ko e bonyalen an bonyalen an bɛɛ kɔgɔlen e kɛra président ye e ko ko ayi ko an tɛ maliyɛn e wara k'i bɛ nin fɛn nin de Afrique di e bɛ nin Afrique de ka caya dɛ awa ko a bɛ kɛ mɔgɔ mɔgɔ la bɛɛ a tilancɛ bɛɛ farafin di bon e wolola ala ye wolo ke e kɛ malien ka ne wolo ka ne kɛ malien ni ne Segu Tunkara sara bi a bɛ fɔ ko malien dɔ de sara ko malien Segu Tunkara kitaka o tɛ se ka bɔ ne la fo ka diɲɛ dugukolo meleke c'est-à-dire que e bɛ se ka c'est-à-dire que e kɛni diminen do parce que ne bɛ kuma mun fɔ ou bien karisa bɛ kuma mun fɔ mandi kulo la de bɛ ngalon dɔ ɲini k'o fara ɲɔgɔn kan k'e b'o tigi bɔ maliyɛnya la a y'a ka manamanakan cɛman fɔ ne man da don a cɛman na mais a bɛ ka kuma fɛn dɔ de ka t'aw yɛrɛ arranger et puis duguci kumaw de don quoi ne b'aw lajɛ di est-ce que tu vois ne bɛ Amérique ka ca san 20 ye mais ne bɛ Mali défend maliyɛnw ka hɛrɛ de sɔrɔ sinon ne bɛ n da soso tɛ ne kin ne bɛ se ka n si kɛ Amérique ne tɛ taa Mali la tɛ foyi tiɲɛ ne walayi mais maliyɛnw ka di ne ye ne bɛ fɛ Amérique kɛra cogo Mali ka kɛ ten walayi o ye bɛɛ ŋaniya o ye ne ŋaniya de k'a fɔ n ɲɛna tuguni e wolola Mali la ne wolola Mali la e bɛ se ka ne bɔ maliyɛn na cogo jumɛn e kɛni bɛ bɔ c'est à dire que a bɛna fɔ ni donna c'est à dire a bɛna fɔ sa nɔ maliyɛnya o tɛ papier ye dɛ n bɛ fɛ maliyɛn bɛɛ ko dɔn maliyɛnya tɛ papier ye maliyɛnya ye jeli de e ma ko maliyɛn jeli ko maliyɛn k'ali nin ye nin ye k'i b'a dɔn ko maliyɛn don e tɛ se k'o bɔ yen a bɛna fɔ e ye den wolo e den de don dɛ a taga kɛra dɔgɔtɔrɔso la a yirala k'e den don e tilara k'i jɔ k'e dimina i den kɔrɔ e y'o gɛn ka bɔ so kɔnɔ k'e den to yen an ka cɛkɔrɔbaw b'a kɛla o dimi yɔrɔ de o a ye bɔ émotion kɔnɔ ne b'o dɔrɔn de fana émotion e m'a ye tubabu b'a fɔ ko l'émotion est nègre la raison est hélène Segu Touré n bɛna Segu Touré ka vidéo dɔ kala an ka jɛ k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ Segu Touré président intelligent di n b'o fɔ an ɲɛna bi Segu Touré ka opposant ninnu ma mɛn hali n'a kɛra ma mɛn dɛ ko Segu Touré mɔgɔ dɔ ka nationalité minɛ la Segu Touré ni Faransi bara ɲɔgɔn na ko dɔ la n bɛ fɛ vidéo in transition vidéo manu bɛ ka vidéo in lamɛn ani Assimi Goïta a ka nin kumaramanakan ninnu na ne bɛ k'a lajɛ ne bɛ ka yɛlɛ a hinɛ de bɛ ne la i ma ne bɛ ka vidéo kɛ ne bɛ lɛzi la moi je n'ai rien à perdre a bɛ ne kunna ne bɛ sa bi ne bɛ sa sini mais a kana fɔ ne Segu Tunkara ɲɛna ko Segu Tunkara mun sara k'a tun ye faso k'a y'a faso janfa o tɛ fɔ ne su kan ne bɛ ala deli ala kana to ka fɔ ne su kan parce que ne b'a dɔn ne tɛ Mali contre la ne de ko e Assimi i tɛ se awa o bɛ fɔ sini wa sinikɛnɛ seli ye maliyɛn bɛɛ bɛ dɔn yɛrɛ nɛgɛ da kɔlɔkɔlɔba b'o ci de an ka jɛ an ka Segu Touré ka kuma lamɛn fɔlɔ maliyɛn an ka jɛ an ka lamɛn fɔlɔ. Je ne connais aucun Français qui ait perdu la vie en Guinée. Je connais des ministres, des ambassadeurs guinéens qui se sont vendus aux puissances étrangères. Qui avaient la double nationalité. Mais s'ils ont la double nationalité, c'est leur affaire. Pour moi, ce ne sont pas des Français, ce sont des Guinéens. Ils ont épousé des citoyennes françaises. Ils ont eu ainsi la double nationalité par rapport à votre législation. Mais pour moi, ce sont des Guinéens. Monsieur le Président, si je vous comprends bien sur cette affaire, c'est 8 Français ou double nationalité Guinéens à double nationalité. Ils sont français pour vous. Dites-eux, les 8 Guinéens, 8 sont Guinéens condamnés ont par été le jugés. peuple guinéen. Ils ont été exécutés. Alors vous croyez que la logique c'est pour la France? La logique n'existe pas pour l'Afrique. Le sentiment patriotique n'existe pas pour la Guinée.
La notion de patrie n'existe pas. Je ne voudrais pas répondre à ces questions. Nous voulons faire l'amitié, tenant compte de l'identité et aussi de la différence. L'identité, notre commune volonté à coopérer sur la base de l'égalité dans l'intérêt de la France et de la Guinée. La différence, je suis guinéen, vous êtes français. Abela Djele Koumaï Mea. Guinéen de l'état nationalité français ta. Segu Toroyou Belen Koumine. Ka befra. Français Wula Kambanganchi, Segu Touré la Komunaka et français fra. Segu Touré ko français tout et de ko guinéen de dou. Ni Segu Touré qu'on keleme ko nationalité minula. Est-ce qu'a kumbese koufa? Automatiquement, français va vocal d'état du France. Dien be, sangma soro kiri kumbese Segu Touré ko fo chini. Segu Touré nous fera chali chiema ba fanga parce que ce sont des traîtres. Wallahi Janfanti kanga fagadi. Mama qui est Janfanti kanga fagadi. Asimi gota, mogo ko Janfanti do atiki ka nationalité manga minare. Ikanga tiki fagadi. Naga so dale bala kere jelindu. Traître kanga fagadi. Moi je suis pour mogo taga jamana fe kila joka marfa chila. Wallahi billahi na karakadi ne Segu Tongorai. Iran ya ke domina ne tegere fo Iran ku. Iran ya uga traître mine ka bla missile la ka flika ta fo dugunina. Ne Segu Tongorai j'étais content ce jour. Ne te traître fait parce que ne baro ne te traître. Mais traître mona fo au de traître. Wallahi billahi au de traître. Ne be ka yila o ma quoi. Confondez ba la maintenant. Segu Touré flana a une excellence ke pa au ye betu de. Ça nous la to de quoi. Ça ni aïsi président ne ta do réflexion surasi ya ou hakili gré à ce niveau de là. Ne ra kumbu ou jaw be ou surasi nga bonya be général Tiani nga doni quoi. Mais et puis ce qui sigile to choko jume. Mo mi wola fadugu la. Aka village doni do. A boko wolon vla bebe dugu kelemina. Et bora ko parce que o kungolo mande dro ko o teke o dugu. Et puis c'est ka tigi bali ka te taga dugu la mais et c'est ka bo dugu de ya la. C'est avec a yere negen da e kolongolo babu chidi. Aw c'est ka mo shi bon nationalité la. Aka o pia kan te c'est ka mo shi bo hakili kan. Ne ba kuma à l'aise. Ne ni Mali passeport utiliser la gatia sans moi. Ni corona che. Mais ne malien li. Ne ga Mali passeport utiliser ka voyager et puis ala kané da chien kli. Mais ne malien li ne be Mali fait. Malgré ne be ya, ne be Mali fait. Ne here soro, ne a be soro ni Amérique di. Mais ne be Mali wali du mando parce que ne barajuru bina maladi. O yo horonya folo di. Mo be Amérique nationalité bu bulu daté jamana ko lo. O do re ba fa Segu Touré ti d'abord ni ten toewa mais ne malien di. Ne demu wula be bamananga me, ne den fe wula Amérique be bamananga me. Ne adon de be kungolo fana vous êtes malien. Awal ne denia ni ngaba kale malien di. Ni ko na ne de fe bamananga na bamne. Et c'est qui joti ki ma choko jume ko ta faso fe. Et c'est qui joko est traité. Na e mogo mine ko Janfantido. Aya tigi mina ka marfa chala. Moi je vous donne cette autorisation. Na e mogo mine kan ni terrorisme be ka baraka nyoko fe. Aya kala kama kala na tigi sutara. Asimini mogo ni terrorisme be ka baraka ni a tigi sutara nti yafima. A bona prévu e ka ira diembe la karsa ni terrorisme be ka baraka. Mais e critiqueli o de be ka yelema ko tigi ye faso de njugu ya. I critiqueli te dabla. O présenter dien du kokolo ka ite critiquer. O dafe madda fen kele mu te critiquer o ye fatodi. Ni nafa bila. Hal ni dutigi ye. I ka duden do beta opposition na contrôle. Aw soisi conflit beti nunu. Aw sigilen be ko foyi kana fo awma. Ay ma jumen ye ko fente fama. Arama de man ki kofle ibetadi. Asimi gotani ne e nten kofle metadi. Mais kofle kerefle ni kofleli ibeni ibora ka bin fo ki itenda duguma. Awa itse ka wuli bili. Ibeni mana ko ndi la dro. Mais c'est la vérité. Tiarama de ni i wulay poussière. Mogo be yi poussière la. Harama de ni nafa bila mogo do be bla contrôle la. Ala en fait farafina ni kera wartige ibita so juguya di sokono mogo do koro. O ya da madiya tabulu di. Ni kera président yi bete so yi. Et c'est qu'à faire comme nous t'es que fait qu'on de kele, qu'on faut béder qu'à étouer, on y aura naluma diamada djinkono. C'est des bêtes. Ou qu'on chauffe les bénis, mon kelen kumana, ou qu'on be wuli hauja. Et aïe boaka karsa jabi, et ambe karsa keta des bêtes. Non, aïe la galgato de billahi talahi. Ou ni, ali wulu be réfléchir à tema au kan, wallahi billahi.
ay dan ala kira mun dara ay est-ce que bɛɛ kɛra ala kira fɛ ala ye bɛɛ mun da dɔw tɛ ala dɔgɔya i bɛ den min wolo i ye dutigi ye i bɛ taa sɔrɔ i ka duden dɔ t'i fɛ ne ye mɔgɔ ka nationalité minɛ la e bɛ se ka tigi poursuivre i tɛ se ka poursuivre bon e bɛ bɔ présidenya la mɔgɔ wɛrɛ bɛna kɛ président ye o tigi b'a tigi ka droit bɛɛ d'a ma aw bɛ ka ko min kɛ c'est un couteau à double tranchant Assimi Goïta ni gɛnna don min na ni m'i kɔlɔsi i somɔgɔ fɛn fɛn mana ye Mali kɔnɔ maliyɛnw bi attaquer a bɛɛ la i bɛ ka ko dɔ de kɛ a bɛɛ ni kuranɛ cɛ a laban a bɛ bi yɛrɛ kan Musa Tarawele binna don min na Musa ka ministre minɛna k'u jeni i bɛ ka ko min kɛ i ni mɔgɔ minnu bɛ ka kɛ fanga ye yɛlɛma di e ɲa tɛ e ka fanga bɛ yɛlɛma la bon ni fanga bɛ yɛlɛma la ta i b'i hakili sigi de k'i réconcilier ni mɔgɔw ye i tɛ ko bɛɛ ta ni fanga ye n'a y'i diya i tɛ se ka fiɲɛ tigɛ mɔgɔ si la aw an b'i critiquer sini piɛnw aw an tɛ terroriste ye fana que ce côté soit clair an tɛ apatride an tɛ terroriste ye diaspora n'i y'a ye Mali libéré la bi anw diaspora d'a kɛ la première marche contre la France ne Sékou Tounkara anw d'a organisé New York yan e bɛ se k'i ni jɔ cogo jumɛn kan ne tɛ Mali fɛ maa min b'a fɔ ko ne tɛ Mali fɛ hali ɲamaden ka fisa n'a tigi ye a ye bɔ ni preuve kelen ye ko ne tɛ Mali fɛ a preuve tɛ yen irisi minnu bɛ k'an dɛmɛ ne bɛ ka irisiw soutenir hali sini minnu bɛ ka marifa ta k'an kɛlɛ ne Sékou Tounkara n ko an kana négocier n'u an k'u kɛlɛ e bɛ mun wɛrɛ nɔfɛ n ko n tɛ de fɛ i ka ko dogolen fɛn fɛn bɛ ni n y'a dɔn n bɛ bɔ n'a ye n t'i fɛ Assimi voilà ma position c'est clair n t'i fɛ n tɛ bina ninnu fɛ mais n bɛ Mali sɔrɔsiw fɛ ma position est claire depuis ala kan da ma bila armée malienne contre la depuis ala kan da mɔgɔ ni Assimi kan ni Assimi Mali mɔgɔ ye fasoden jugu ye n t'u ka numéro dɔn n'u si ma deli ka kuma mais e critiquer n t'a dabila fo ka dugukolo meleke parce que tu es un traître voilà c'est tout Ali Nuhu Jalo filɛ Modibo Keita erreur kɛ k'Ali Nuhu Jalo ka nationalité minɛ a la c'est la plus grosse erreur Modibo Keita mun ka diɲɛnatigɛ la a ye Ali Nuhu Jalo ninnu ka politicien dɔw ka nationalité minɛ la Musa Tarawele kɛlen ka coup d'état kɛ a y'u bɛɛ wele k'u ka nationalité d'u ma Ali Nuhu Jalo ma tila ka kɛ assemblée président ya a tɛ Mali kɔnɔ bi ya mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ bɔ jamana denya la o aw bɛ ka ko minnu kɛ mɔgɔw la n'aw gɛnna don min na n'aw ma kɔlɔsi ala aw ka biriki den kelen bɛ yɔrɔ o yɔrɔ maliyɛnw bɛ ti attaquer a bɛɛ la n'i y'a ye coup d'état kɛra IBK la mɔgɔw ma réagi cogo dɔ la coup d'état kɛra Musa Tarawele la Musa Tarawele ka mɔgɔ bɛ yɔrɔ la mɔgɔw attaquer a bɛɛ la aw bɛ ka mɔgɔw la futinɛ di aw bɛ ka na ni ko min ye c'est un couteau à double tranchant. Et c'est vous devez moi je n'ai rien perdu. Moi je suis aux États-Unis. Awane be Mali fait. Ni ne sara da be foko malien de sara. Ane te réglé. Aw ne ya te foyi la dien kono kaba ka be ne réglé. Aw be ka wer la ridiculiser. Aw AIC président sabanu. Obu sigile so obu ko tenu do sa. Ka dese ka et voilà des vrais révolutionnaires. C'est vous touré flène. Adni iya dagali sara da be foko malien di. Nete ya agali fait, nete Amadou Koufa fait, mais malien de do, anti-sec ou bon malien là. Ça dit que, abina fo farafine, ka fo kete farafine, moro biladje quoi. Ça dit, moro ga oula ga doula. Et de ça, ne sera si n'y bagaou de quoi, ben ala da karate. Et vous, ou ça vous, ou lembe quoi, ni vous, ko foy de kanafo luma quoi. Masa Djibarou. Non. Nous ségalés nous à ben ala da karache. Ko fente fo awma. Ala kira kelela. Ay da ala ka danfen jumengi. Fona kera fato ede. Ni te fe fenga fi ma domina fen fla. So ay sale, ali sale mo bi korofo. Ni fa kanin bi la fato. Mo ko site fato ka be bla contre la. Foni fa bi yera la. Donc ni ala yi bla nye fe. Bebe do fi ma. Ibe ala mine be tadi ite kofle. Ne bo conseil doron di dauma. Na ye moko ka nationalité munu la. Mais a ere sababu wato moko do be papier sur extérieur la. Papier te munu mbulo iba. Nous tara dora ko malien nga nationalité mena dora iba tubabu bu protéger quoi. Aw tse ka foyi kula bli. Betin saka nun sigile fle. Aw se ko poursuite to ko jume déjà o ta jamana ere ere dalemba la ko moko mi ere ye façon de njugu ye e kango belendi. Ibo soro chuko ibo ke. Et ne moko do ka nationalité mena na tiki voyager la trop. E bi se ka poursuite jume ka tiki soro. E bi se ka na ni document jume ke ba tiki soro. Déjà e aira ka te jamana ere dini. Ebe qui change droit. Et moi c'est que tu regardes que vous. C'est que tu regardes nos bêtises. C'est que tu regardes français. Français ta nationalité di moko do ma on a droit c'est que tu regardes be fa. All des révolutionnaires oui.
a te révolutionnaire o aye sunguru tigɛ law de hali sini an b'o fɔ piyan aw fasoden ɲugu aw bɛ fɛ de aw ye santaji bɛɛ kɛ aw ka videomaniw bɛ o n'an bɔra c'est-à-dire u dɛsɛra communication de la u y'a ye foyi tɛ ka marché maliyɛnw tigɛlen b'u la n'anw kumana dɔrɔn maliyɛnw bɛ d'an ta la ka na donc o jatigɛ de b'u la f'u ka ko dɔ de kɛ mun b'an bali ka kuma aw tɛ se ka ko kɛ diɲɛ dugukolo kan k'a bɛ se ka ne Sékou Tounkara bali ka kuma fo n'a ye fiɲɛ tigɛ ne la mais moi je vais sortir le demain fɛn fɛn ka d'a y'a bɛɛ kɛ ne la n'a ka d'a ye bɔ ko ne tɛ maliyɛn ne ye maliyɛn de dɛ mali tɛ maa si ta ye mali awa mali mana maa si ba ka kɔɲɔ mina na e tɛ se ka ne bɔ maliyɛnya la ko parce que k'e ye président ye i ye constitution violé ni tɛ ni ka kɔnɔ da la k'i kalekan janfa ka maliyɛnw janfa ka sɔrɔdasiw janfa ka tila tuguni k'i sigi jatigɛ bolo ko i ye maliyɛn bɛɛ ye cybercriminalité utilisé ka maliyɛn bɛɛ lamakun mali kɔnɔ minnu bɛ kɔ kan i t'a dɔn i bɛ poyi a ye munumunu ni salo jakuma ni salo kɛ ka to k'an photo bila bila n'u u ka vidéo bɛ montage kɛ n'u ye terroriste photo bila u bɛ ne photo gulo la u bɛ mɔgɔ minnu bɛ k'u kɛ u b'o photo gulo la ko anw y'o de ne y'o bɛɛ ne ma kuma o bɛɛ la maliyɛnw bɛ anw lamɛn aw ka vidéo bɔra k'anw tɛ lamɛn bilen ko bɛɛ tigɛra anw na bɛɛ tigɛra mɔgɔ min na o kumakan bɛ jatigɛ mun de la aw de ko k'anw tɛ lajɛla bilen koyi mɔgɔ min tɛ lajɛla bɛɛ tigɛra mɔgɔ min na kumakan bɛ e jatigɛ fɛn bɛ tila ka wuli k'e bɛ sanction ta o kan aw bɛ ka popularité de di mɔgɔ dɔw ma depuis a y'a kuma ni ninnu fɔli bon chaque fois n'a y'a kuma ni ninnu fɔ n'a y'an kunkoloninw bɔ dɔrɔn i b'a ye mɔgɔw b'i intéressé anw na quoi a tɛ diya e dɔn ninnu ye sagaw de ye wa a bɛɛ nana la kɛra tiɲɛ ala a bɛ caman ka papier ko nɔgɔya a bɛ hali ni caman bɛ problème na extérieur la aw sababu b'a to u bɛ protéger parce que o ni ka fɛn dɔ bɛ yen nɔ o bɛ nin mɔgɔ ninnu de protéger mɔgɔ mun ka jamana y'u rejeté quoi i b'a ye farafinna de ka caya dɛ wa ayisi président bɛ ka nin mun kɛ nin ye bɛɛ tɛ baara de ye e tɛ se ka mɔgɔ si ye maliyɛn k'e bɛ se ka bɔ a la ko karisa ye burukinabe capitaine bɛ ka kɛ général Tiani bɛ ka kɛ n'a ma j'ai ri quoi e tɛ ni si kɛ fanga la ne taara mɔgɔ wɛrɛ bɛ na mais ça va se retourner contre toi o dɔrɔn de don aw tɛ se ka mɔgɔ si bɔ e ka jamana jeli bɛ la ko mɔgɔ dɔw ko jeli bɛ la mɔgɔ si kɛ o la Burukina e ko tɛ Burukina bɛ e ko mɔgɔ si bɛ bɔ Burukina de e sigi parce que e capitaine ko ayi ko tɛ Burukina bɛ k'e papier nin dɔ kɛ ko tɛ Burukina bɛ ni ɲɔgɔn bɛɛ tɛ yan ko tɛ diɲɛ kɔnɔ c'est à dire que hali c'est à dire quoi c'est tellement c'est à dire ni e cɛ ninnu ka jɛ ka di dɛ a to ka dɔɔni yɛlɛ quoi maliyɛn bɔra ka nin de yira u la k'a fɔ mɔgɔ si kana paniquer u ye cybercriminalité utilisé ka mɔgɔw lamakun Mali kɔnɔ anw de bɛ ka bɔ ka kuma extérieur la o bɛ k'u tɔɔrɔ kosɛbɛ u bɔra fɔlɔ ko ayi ko mɔgɔ t'anw fɛ u tora tuguni an b'u ka nin mɛn u bɔra k'an ma makun ayi an b'u ka nationalité minnu na tɛ fiɲɛ fana minɛ ne paniquelen tɛ o wallahi bilayi ne bɛ se ka n ka vie bɛɛ kɛ sans passer par le Mali mais Mali de bɛ ne cœur kɔnɔ moi je gagne quoi dans ça ne tun bɛ fɛ ka kɛ millionnaire ye Amérique ne tun bɛ se ka k'a ye baaraw bɛ yen ni ne y'a kɛ ne bɛ kɛ millionnaire Amérique ne tɛ wariden ye o ne ni président joli ye ɲɔgɔn ye ne taara Assimi sɔrɔ palais la k'a critiquer palais kɔnɔ Mali kɔnɔ ne ye wari ɲini na ne tɛ opportuniste ye ne bɛ fɛ Mali ka kɛ i n'a fɔ Amérique o de ye ne ka laɲini ye ni aw sara aw tɔgɔ bɛ tunu ko i b'a fɔ ko Mali wari mais ne Sékou Tounkara sara ne tɔgɔ bɛ don Mali histoire la parce que ne ye ko dɔ kɛ aw ye coup d'état fila fɛn fɛn kɛ ne d'a annoncé ka wuli k'a fɔ ko a b'a la France ne de fɔlɔ sɛbɛn réseaux sociaux kan e bɛ se k'i jɔ ne ma cogo jumɛn ko ne ye Faransi ka mɔgɔ ye Faransi bɛ ka mɔgɔ minnu financer ka taa Mali kɛlɛ e bɛ tila k'i jɔ ko ne y'olu ka mɔgɔ ye hali fali tɛ hali ni y'a fɔ fali ɲɛna a bɛ puru ci la hali wulu ni jakumaw bɛɛ tigɛlen don Assimi n'a ka mɔgɔw la i bɛ fɛn bɛɛ fɔ Sékou Tounkara ma ko Sékou Tounkara ye Faransi mɔgɔ ye i bɛ fɛn bɛɛ fɔ ne tɛ Faransi mɔgɔ ye dɛ parce que n'i ko ne ye terroriste a bɛ n'a fɔ i ko ne ye Faransi mɔgɔ de parce que Faransi de b'u kɔfɛ o dogolen tɛ mɔgɔ hali sini ne bɛ Faransi critiquer la o la e n yɛrɛ ka kɛlɛ dilan ka maliyɛnw ɲɛ yɛlɛ k'an si bɛ kɛ kɛlɛ debi mɔgɔ bɛ k'an kɛ fatɔw ye minnu bɛ ka kule bi k'u to arasaba tɛmɛ olu de tun b'a fɔ ko ne kunkolo man ɲi ko ne bɛ Faransi ko kɛlɛ la ko ne kunkolo ma o mɔgɔ kelen ka tila ka na fara o kan ka tila k'a fɔ ko ayi ko ne de ye Faransi mɔgɔ ye i ma ye barika bɛ ka ban fan bɛɛ ne b'a f'i ɲɛna dɛ i bɛ fɛn bɛɛ fɔ Sékou Tounkara ma ko fɔ fasoden juguya mɔgɔ minnu b'a fɔ o ye e kanubagaw de Assimi kanubagaw de b'a fɔ Sékou Tounkara man ɲi sinon non moi je suis bien moi j'ai pas de problème donc ne bɔra ka nin de fɔ i ma ne bɛ ka vidéo kɛ n bɛ lɛsi paniki tɛ paniki zéro n bɛ tila san dɔrɔn madame kelen bɛ ka taga jɛgɛ dilan n bɛ n fa jɛgɛ naji la kan n'a ye n dilan n bɛ guloki bɔ ka n da soso ten ki
donc Mali t'a dɔrɔn me fɛ Mali ka ɲa dɔrɔn de do Ala ka hɛrɛ kɛ Mali me do kelen fana do yani ka bɔ vida mɔgɔ bɛ ka Mali janfa Ala e de masaw ka masa ye mɔgɔ de bɛ ka ko dilan ji jukɔrɔ walasa ka Mali bila dingɛ kɔnɔ Ala ko tigi bila o dingɛ kɔnɔ Malien bɛ ka fɔ ko amina arabi mɔgɔ fasoden jugu ye Ala ka bɛɛ liwu Malien bɛ ka fɔ ko amina arabi mɔgɔ bɛ Mali contre la mɔgɔ tɛ fɛ Mali ka hɛrɛ sɔrɔ mɔgɔ banenbenen bɛ Mali na ka hɛrɛ cɛ Ala e de masaw ka masa Ala ka bɛɛ ta tiɲɛ Ala ka bɛɛ kɛ yeko fila ye Ala ka bɛɛ tigɛ Ala ka sanpɛrɛn jigin a bɛɛ lajɛlen kan bɛɛ lajɛlen ka fɔ ko amina arabi ni ne ye halala duwawu ye wa kan bɛɛ yɔrɔ dɔ bɛ mɔgɔ m'o de faamuya Franklin Yamse ninnu filɛ nin ye Assimi Goïta de nationalité di olu ma mɔgɔ minnu ye naturalisation kɛ ka kɛ malien ye i bɛ se k'olu de bɔ a la mais mɔgɔ minnu wolola Mali dugukolo kan k'e b'olu bɔ malienya la cɛ baara b'i bolo dɛ et puis ka tila ka fɔ Assimi Goïta ɲɛna mɔgɔ minnu bɛ yen ni i y'olu ka i bɛ se k'olu bɔ a la mais mɔgɔ minnu wolola depuis e ma wolo mɔgɔ minnu ye malien ye e wolola k'olu sɔrɔ malienya la e tilala k'a fɔ ko ayi k'olu tɛ malien ye hali wulu bɛ carré kɔnɔ n'a ye a bɛ yɛlɛ i ma Mali wulu bɛ ka yɛlɛ Assimi ma bi ne bɛ ka ni kuma na mais ne bɛ ka yɛlɛ di donc jamana in hinɛ bɛ anw na wallahi nin fɛn filɛ nin kuma fɛn nin ko bɛ ka kɛ bi don dɔ la nin bɛɛ bɛ ban paniki tɛ yen foyi tɛ yen puis ne bɛ tila k'a fɔ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ɲɛna ni mɔgɔ hinɛ bɛ ka ne minɛ bi o ye Assimi Goïta de parce que a bɛ ka a kɛlen bɛ ka muru de kɛ k'a yɛrɛ kɔ a bɛ ka yɛrɛ kɔnɔ de fara k'a yɛrɛ tɔ curu ka taa fɛ à chaque fois n'a ye ŋaninge juguya ta k'a b'a ɲɛsin maliyɛn denw ma k'a bɛ mɔgɔ bila distraction kɔnɔ Ala bɛ ɲangati dɔ bin a kan a y'a remarqué dɔrɔn a y'a nin décision ninnu daminɛ dɔrɔn a y'a ye ko bɛ ka yɛlɛma cogoya min na an ka laɲini tɛ quoi maliyɛn den halala i bɛ k'i ka jamana fɛ maa tɛ Mali fɛ Assimi n'i y'a tigi maa tɛ Mali fɛ ni preuve b'i bolo a tigi minɛ i ka marifa ci a tigi la ne yɛrɛ b'i supporter o la mais kana nkalon nɔrɔ mɔgɔw la hɔrɔn tɛ nkalon tigɛ ka nɔrɔ mɔgɔw la mɔgɔ min ko k'a t'e fɛ e bɛ fɛ ko olu image nɔgɔ i b'o baara dɔrɔn de la wallahi billahi an tile kelen n'i ye k'i bɔra k'i ye Yaya Gali ka nationalité minɛ a la an m'i ye k'o fɔ an ma Amadu Kufa ta mɛn an m'a mɛn k'i ye Dina Jara ka nationalité minɛ a la minnu bɛ k'i critiquer extérieur la olu de mɔnɛ b'i la bi kuma banna c'est tout e yɛrɛ ɲinana olu kɔ i ka sɔrɔsiw bɛ ka sa bi i ɲinana o bɛɛ kɔ bi i ɲɛ bɛ mun na dɔrɔn ke foyi de kana fɔ e ma a ye Ala ka danfɛn jumɛn ye ko fɛn tɛ fɔ a ma a ye Ala ka danfɛn jumɛn ye ko mɔgɔ bɛɛ kɛra fɛ n'i kɛra ɲɛmɔgɔ i b'i tilen ka taa i t'i kɔfilɛ n'i kɔfilɛ i bɛ bin ne b'o conseil dɔrɔn de d'i ma mon président n dɔgɔnin ɲuman de ye n bɛ mun kɛ nin ɲini fɛ fanga in Assimi fanga in tɛ se ka ɲɛ bilen i bɛ nin bɛɛ kɛ mais le coup est déjà parti i hinɛ dɔrɔn de bɛ ne la donc a f'i ɲɛna boli tɛ saya san ni ne Sékou Tounkara sara bi a fɔ ko Sékou Tounkara ko maliyɛn de don sɛ wɛrɛ tɛ fɔ ne ma ni maliyɛn tɛ wallahi Mali ka d'an bɛɛ lajɛlen ye ne Sékou Tounkara e Assimi Goïta k'i gɛn ka bɔ fanga la bi ne bɛ Ala de deli Ala ka to i ka ta ka bɔ Mali kunna mais ne tɛ Ala deli Ala ka Mali bi o tɛ ne ka laɲini ye mɔgɔ minnu tɛ kunkolo fɛ dɛ olu de ka kuma bɛ k'i tɔɔrɔ bi o dɔrɔn de kɛlɛ bi fangako kɛlɛ dɔrɔn de bɛ Mali ko kɛlɛ tɛ i ye Mali i yɛrɛ de yɛlɛma k'i yɛrɛ kɛ Mali ye i Mali ko kɛlɛ dɔ mun na i ma décision ta Dina Jara mun na i m'a fɔ ko i bɛ Dina Jara ka nationalité minɛ a la an b'i ye k'o fɔ don kelen i bɛ fanga la fo bi an b'i ye don kelen i bɔra ko ka Yaya Gali ka nationalité minɛ a la an b'i ye ka foyi ta olu contre la minnu bɛ extérieur la marifa t'u bolo u da de ye marifa ye u da de i bɛ ko dogolen minnu kɛ dɛ i ye cybercriminalité bila ka mɔgɔw fɛngɛ dɛ an minnu bɛ extérieur la an b'an dabaara kɛ k'i kɛlɛ puissance bɛ anw da la koyi an da ka jugu ni bombe atomique ye awa an b'i kɛlɛ an b'i dɛsɛ ka si ɲɔgɔn fana fo ka diɲɛ wuli i tɛ se k'o bali a ka bɛn